Nous vous saluons tous au nom du Seigneur Jésus-Christ. Que la grâce de notre Seigneur Jésus soit avec chacun d'entre vous. Nous disons merci au Seigneur pour la semaine écoulée, parce qu'il nous a fortifiés, il nous a assistés, et nous lui disons merci. Aujourd'hui, nous nous retrouvons encore autour de sa parole pour être enrichis davantage. La semaine passée, en nous quittant, nous parlions d'un homme du nom de Moïse, qui dans sa fuite se trouvait dans le pays de Madian. Il a aidé des filles à boire pour que leurs animaux puissent boire. Et le papa l'a invité chez lui et on lui a donné à manger. Et le verset 21 du chapitre 2 dit: Moïse décida de demeurer chez cet homme, qui finit par lui donner même une de ses filles. Il va avoir un enfant et il va continuer à vivre sous ce toit. Et je vous ai promis que nous allons continuer la réflexion aujourd'hui avec ce que Dieu va faire avec cet homme. Et nous allons vraiment prendre assez de temps autour de cet homme, parce que c'est un monument de l'Ancien Testament qui a été pleinement utilisé par Dieu et qui est un repère pour beaucoup de serviteurs de Dieu. Donc, au verset 23 du chapitre 2, il est dit que longtemps après, le roi d'Égypte va mourir, mais les enfants d'Israël vont continuer à gémir sous le poids de la servitude. Et les cris sont montés jusqu'à Dieu. Et Dieu entendit leur gémissement et va se souvenir de son alliance avec trois grands hommes: Abraham, Isaac et Jacob. Et il regarda les enfants d'Israël et en eut compassion. Ce qui veut dire qu'il va faire quelque chose. Comment est-ce qu'il va le faire? C'est ce que nous allons voir à travers Moïse. Notre texte du jour se trouve dans le chapitre 3 d'Exode, les versets 1 à 10. Nous allons prier. Oui. Sebeyaw betigi sangolo ani dugukolo daba an bɛ barika da ye ka i fo ka i waleɲuman dɔn ka i waleɲuman dɔn i ka kuma kosɔn matigi sɛbɛ la i ka kuma ka di i ka kuma bɛ an dɛmɛ ka i dɔn ka i ka walekɛtaw dɔn ka i ka fɛɛrɛw dɔn i kɔnna ka fɛɛrɛ minnu lasigi hadamaden kisili kama ani wagati dafara tuma min n'i y'a waleya matigi an b'i fo ka i waleɲuman dɔn dɛ bonya ka da i tɔgɔ kan nin wagati sɔrɔli kosɔn i senkɔrɔ an kala i ni senuma kan hakili sama ka taa ɲɛ halisa e dɔnniya la ani ka i sago waleya don o don bonya bɛɛ ka da i kelen pe tɔgɔ kan Yesu Krista an matigi tɔgɔ la. Amen. Donc, le texte Exode 3, 1 à 10. Exode 3, verset 1 ka se 10 ma. Moïse faisait paître le troupeau de Jéthro, son beau-père, sacrificateur de Madian. Et il mena le troupeau derrière le désert et vint à la montagne de Dieu, à Horeb. L'ange de l'Éternel lui apparut dans une flamme de feu au milieu d'un buisson. Moïse regarda, et voici, le buisson était tout en feu,
et le buisson ne se consumait pas. Moïse dit, je vais me détourner pour voir quelle est cette grande vision et pourquoi le buisson ne se consume point. L'Éternel vit qu'il se détournait pour voir, et Dieu l'appela du milieu du buisson et dit, Moïse, Moïse. Il répondit, me voici. Dieu dit, n'approche pas d'ici. Ôte tes souliers de tes pieds, car le lieu sur lequel tu te tiens est une terre sainte. Et il ajouta, je suis le Dieu de ton père, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob. Moïse se cacha le visage car il craignait de regarder Dieu. L'Éternel dit, j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte et j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs, car je connais ses douleurs. Je suis descendu pour le délivrer de la main des Égyptiens et pour le faire monter de ce pays dans un bon et vaste pays, dans un pays où coule le lait et le miel, dans les lieux qu'habitent les Cananéens, les Hétiens, les Amoréens, les Phérésiens, les Éviens et les Jébusiens. Voici les cris d'Israël sont venus jusqu'à moi, et j'ai vu l'oppression que leur font souffrir les Égyptiens. Maintenant, va, je t'enverrai auprès de Pharaon, et tu feras sortir d'Égypte mon peuple, les enfants d'Israël. Exode sura 3 verset 1 ka se 10 ma. Musa tun bɛ a birankɛ Jetro mandiya saraka laseba ka sagaw gɛn. A taara n'u ye kungoba la ka se Ala ka kuluba ma, o ye Horeb de ye. Matigi ka mɛlɛkɛ y'i jira a la k'i to tasuma la jirinin cɛma. Musa y'a lajɛ, jirinin fan bɛɛ ye tasuma ye, nka a ma jeni. Musa ko, ne bɛ fara ka taa nin kabako lajɛ, k'a dɔn min y'a to jirinin tɛ jeni. Matigi y'a ye ko Musa farala ka taa a filɛ. Ala y'i to jirinin cɛma ka Musa wele. A ko, Musa, Musa. Musa ko, naamu. Ala ko, i kana gɛrɛ yan na, i ka sabara bɔ i sen na. I jɔlen bɛ yɔrɔ min na, o ye dugukolo sanuman de ye. A ko fana, ne ye i bɛnbaw ka Ala ye, Ibrahima ka Ala, ni Isaka ka Ala, ani Yakuba ka Ala. Musa ye a ɲɛ datugu ka tugu ni a siranna ka Ala filɛ. Matigi ko, ne ka mɔgɔ minnu bɛ Misira jamana la, ne ye olu tɔɔrɔ ko ye, ka u kasikan mɛn, u ka faama baarakuntigiw bolo. Ne bɛ o sɛgɛnkow dɔn. Ne jiginna walisa ka u tila Misirakaw la, ka u labɔ o jamana la, ka taa ni u ye jamana ɲuman na. O ka bon. A falen bɛ nɔnɔ ni di la fo ka wɔyɔ. Kanankaw, ni Heti bɔnsɔn, ani Amor siya, ni Fɛrɛ siya, ni Eb siya ka jamana don. Sisan, ne ye Israɛl bɔnsɔn kasikan mɛn. Misirakaw bɛ u fanga digi u la ka u tɔɔrɔ cogo min na ne y'o ye. Nasa, ne na i ci Pharaon ma, walisa i ka ne ka mɔgɔw Israɛl bɔnsɔn labɔ Misira. Que Dieu bénisse la lecture de sa parole Ala ka duba a ka kuma kalalen et ye. nous aide à mieux comprendre le message. Ani Ala yɛrɛ ka an dɛmɛ ayiwa ka a kɔnɔ kuma faamu. Nous avons dit que Moïse est resté chez Jéthro. An y'a fɔ ko Musa tora Jetro ka so, Il a fini par marier une de ses filles. ani a laban ye Jetro denmuso dɔ furu ka k'a muso ye. Et chemin faisant, il devient celui qui va paître le troupeau de Jéthro. Ani tagalen ɲɛ ale laban kɛra Jetro ka sagagɛnna ye. Avant, ces 7 filles faisaient ce travail. Nka sani o cɛ, ayiwa Jetro denmuso 7 de tun bɛ o baara kɛ. Maintenant que lui est arrivé, A filɛ Musa sera sisan, il prend ce rôle de ale berger. ye ayiwa o bagangɛ jɔyɔrɔ ta. Et c'est pendant qu'il était en train de paître les animaux K'a de to sagagɛn de la sa,
un phénomène bizarre se produit. kabako dɔ sɛbɛkɔrɔ kɛra Et c'est la montagne de Dieu, ani o kabako in kɛra ala ka kuluba kɛrɛfɛ Horeb. Horeb kɔni. L'ange de l'Éternel va lui apparaître, ayiwa matigi ka mɛlɛkɛ ye i jira pas d'une manière physique, a ma a yɛrɛ jira kɛnɛ kan mais se fait voir à travers une flamme dans un buisson. nga matigi ka mɛlɛkɛ y'i jira tasuma la jirinin dɔ jɛnitɔ. Ce qui était très étonnant. ayiwa o de tun ye dabalibanko ye Et cela va remuer la pensée de Moïse. o ye musa bila miirili la hakilijagabɔ la En principe, quand il y a un feu, ka kɛ n'a cogo ye il ni doit tasuma avoir de kɔni la bɛ yen fumée ayiwa sisi n'a ye et le buisson devait être en train d'être consumé. ayiwa ni jiri min ni tasuma tun bɛ o la o tun ka kan ka to ka jeni Mais il voit le feu, nka musa ɲɛ bɛ tasuma mais na le buisson n'est pas nka consumé. a filɛ jirinin tɛ ka jeni fewu Ce phénomène attire son attention o ye musa hakili sɛbɛkɔrɔ sama et il essaie de s'approcher pour mieux voir. ɔ a laban a ko a bɛ gɛrɛ walasa k'a ye k'a lasa Et quand il s'est préparé pour s'approcher du ɔ buisson, tuma min na a y'i labɛn k'a b'i gɛrɛ o jirinin na Dieu va l'appeler. ala ye a wele Et du milieu du buisson, ani ala ye a wele k'a to jirinin cɛma vous voyez, le feu est au milieu du buisson. ayiwa a filɛ nin ye tasuma bɛ jirinin na Et c'est du milieu du buisson que Dieu l'appelle. ani ka ala to jirinin de cɛma a ye musa wele Or, en parlant de feu, on parle aussi de l'ange de l'Éternel. ɔ n'an dun bɛ kuma tasuma in ko la an hakili bɛ min fana ye o ye ala ka mɛlɛkɛ fana ko ye Tout ceci pour attirer l'attention de Moïse nin bɛɛ kun ye walasa ka musa hakili sama que Dieu est en action. ko ala de bɛ baara la nin waati la Et il lui parle. ani ala kumana fɛ Moïse, Moïse. a y'a wele ko musa musa Et il dit, mais voici, musa ko naamu ne filɛ n'approche pas d'ici, ôte tes souliers, kana gɛrɛ yan na sabaraw bɔ i sen na car le lieu sur lequel tu te tiens est une terre sainte. sabula i jɔlen don yɔrɔ min na o ye dugukolo sɛnuman de ye Aujourd'hui, on a un enseignement difficile à travers d'autres personnes pour expliquer ce texte. ayiwa bi kalan gɛlɛman dɔ sɔrɔli ka gɛlɛ ka kɛ nin yɔrɔ ɲɛfɔli ko ye En d'autres termes, il y a une déviation doctrinale aujourd'hui dans une tendance chrétienne qui se dégage d'ici. fɔcogo wɛrɛ la kerecɛnya kɔnɔna na ayiwa sirabolo dɔ bɛ yen min tɛ sirabolo tilelen ye n'u b'a fɛ ka nin yɔrɔ ɲɛfɔ Ces gens-là, quand ils rentrent dans l'église, ils enlèvent les chaussures. o tigilamɔgɔw ka fɛla ye nin ye n'u bɛ don egilizi kɔnɔ u bɛ u ka sabaraw Parce que bɔ pour eux, Dieu est dans l'église et ils viennent dans la présence de Dieu. sabula u bɛ miiri k'a fɔ ala bɛ egilizi kɔnɔ ani ni olu bɛ na egilizi la u bɛ na ala de ɲɛkɔrɔ Et comme il a été dit à Moïse d'ôter son soulier, Oh, et- eux aussi ôtent leurs i chaussures. ko a fɔra musa ye ko a k'a ka sabaraw bɔ olu fana dontɔ egilizi la u bɛ u ka sabaraw Et ils bɔ marchent pieds nus. ani u silankolon bɛ taama egilizi kɔnɔ Alors qu'avec le christianisme, nous savons que l'Esprit habite en nous. Et nous sommes appelés le temple du Saint-Esprit. k'a sɔrɔ an b'a dɔn kerecɛnya hukumu kɔnɔna na ala ni senu bɛ an kɔnɔ ani anw bɛ wele ko alabatoso yɛrɛ Ce n'est pas qu'il reste dans l'église, o tɛ ko ala bɛ to egilizi kɔnɔ mais il est avec nous et nous marchons avec lui. nka an ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ani ala bɛ taama ɲɔgɔn fɛ C'est pour cela que nous ne voyons pas la nécessité d'enlever nos chaussures. o de kosɔn an tɛ kun dɔ a la ko i ka sabara bɔ ka don egilizi kɔnɔ Parce qu'il faut faire attention entre le changement qui s'est opéré entre la vie de l'Ancien Testament et le Nouveau Testament. sabula a ka fisa an ka janto a la yɛlɛmani min kɛra ayiwa lahidu kɔrɔ ani lahidu kura cɛ Parce k'aw que dans dɔn l'Ancien Testament, Dieu se trouvait dans le temple. sabula lahidu kɔrɔ kɔnɔna na ala tun bɛ sɔrɔ ayiwa ala bato so Et de à kɔnɔ travers les sacrificateurs et les prophètes, les gens venaient rencontrer Dieu là. ɔ ayiwa saraka lasebaaw ani kiraw de tun bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw dɛmɛ k'aw ni ala cɛ bɛn Mais avec l'avènement de Jésus-Christ nka ka da kabini yesu kirista et nana l'effusion du Saint-Esprit à ani ala Pentecôte, ni senu jigili pɔntekɔti don na cela a mis
fin à cette situation o ye dansiri ayiwa o lahidukɔrɔ wale in na et donne la possibilité à tout un chacun d'être habité par l'Esprit de ani ka Dieu. cogo di ayiwa danaba bɛɛ kelen kelen ma ala ni sanu bɛ se ka sigi kɔnɔ cogo min Et c'est pour cela qu'il n'habite pas dans une maison o de kosɔn ala tɛ ayiwa a tɛ i n'a fɔ a bɛ so kɔnɔ pour que nous enlevions encore nos chaussures. ɔ min b'a to ko an dotɔ o so kɔnɔ an ka an Ceci, sen na ceci sakɔrɔ bɔ était une parenthèse. o tun ye nkɔrɔnin ye an y'o bɔ Mais Dieu va ajouter ceci. nka ala bɛ taa ɲɛ ka nin fɔ Je suis le Dieu de ton père. ko ne ye i bɛnbaw ka ala ye Son père, ça est de la tribu de Lévi. ayiwa a n'a fɔra bɛnbaw o ye a bɔra min na n'o ye levi bɔnsɔn ye Or, Lévi est un des enfants de Jacob. ɔ levi dun ye yakuba denw la dɔ ye Mais il va continuer, je suis le Dieu d'Abraham, nka ala taara ɲɛ k'a fɔ ko ne ye ibrahima ka ala ye le Dieu d'Isaac ne ye isaka ka ala et ye le Dieu de Jacob. ani yakuba ka ala Et ceci a une résonance assez intéressante. ayiwa ni nin bɛ fɔ tuma o tuma wala k'a mɛn a ka di kosɛbɛ N'oubliez pas qu'il a fait une grande partie de sa vie à la maison. an kana ɲinɛ k'a fɔ ko musa ye wagati caman kɛ a ka ɲɛnamaya la À la maison. a y'o kɛ so Et il a eu une éducation assez poussée dans le judaïsme avec ses parents. ani a ye lamɔ giriman sɔrɔ ayiwa yahutuya kan ani a masaw fɛ Il a kɔni dû entendre toutes ces histoires avec Abraham, avec Isaac et avec Jacob. a dɔrɔn a ye ayiwa isaka ko a ye ibrahima ko mɛn ka isaka ko mɛn ani ka yakuba ko mɛn Et en plus de cela, il a dû comprendre cet enseignement qu'on ne peut pas voir Dieu et vivre. ani a dɔrɔn a y'a faamu k'a fɔ ka kɛ ni kalan dilen ye ko i ɲɛ tɛ se ka da ala kan ani ka ɲɛnamaya C'est pour cela qu'il se cache la face, o de kosɔn le a ye a visage, ɲɛ da tugu car il craignait de regarder Dieu. sabula a tun bɛ siran ko ka ala filɛ Cela nous permet de nous renforcer dans notre idée qu'il a eu vraiment une bonne éducation donc de base. o de bɛ an jija ani k'a sɛbɛntiya k'a fɔ cɔ a ye lamɔ sɛbɛman sɔrɔ kabini a daminɛ na Et maintenant, l'Éternel Yahweh, qui est un nom que les Juifs doivent comprendre. ani sisan matigi yawe n'a fɔra ten yahutu bɛ o kumasen in faamu Puisque les Juifs même ne le prononçaient pas, ils disaient Adonai, qui veut dire Seigneur. sabula ayiwa yahutu yɛrɛ tun tɛ sɔn ka yawe daɲɛ fɔ o tun b'a fɔ adonai min kɔrɔ ye matigi Et va lui parler. donc o bɛna kuma a fɛ J'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. ko ne ka mɔgɔ minnu bɛ misira ne ye olu ka Et tɔɔrɔ ye j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs. ani baarakuntigiw bɛ ka sɛgɛn ni tɔɔrɔ minnu da u kan ne y'o mankan mɛn Car je connais ses douleurs. sabula sɛgɛn min bɛ a kan ne y'o dɔn Mieux, je suis descendu pour le délivrer de la main des Égyptiens ne jiginna walisa ka u tila ka bɔ misirakaw bolo et pour le faire monter dans ce pays, dans un bon et vaste pays. walisa k'aw dɛmɛ ka taa jamana duman na jamana belebeleba la Et dans un pays où coule le lait et le miel. ayiwa nɔnɔ ani di bɛ woyo o jamana min na Dans les lieux qu'habitent déjà d'autres nations o ye jamana ye ayiwa siya wɛrɛw bɛ jamana min na ka qui ban vont être cités. olu de kofɔra Là, c'est une information nin ye kunnafoni dili ye qui n'est pas étrange parce que Moïse même a vu la souffrance. ayiwa kunnafoni dili don ani a gunnalaman tɛ sabula musa yɛrɛ ye sɛgɛn dɔn Et parce qu'il a vu la souffrance, il a voulu prendre la défense. ani k'a da kan musa yɛrɛ ye sɛgɛn dɔn a ko k'a bɛ dɔ lafasa Mais il a vu ses limites et raison pour laquelle il a pris la fuite. nka tuma min na a ye a barika dɛsɛ dɔn o kɛra sababu ye n'a bolila Et Dieu lui rappelle encore, ani ala bɛ a hakili jigi tun les cris d'Israël sont venus jusqu'à moi. ko israɛli denw ka tɔɔrɔ kan sera fɔ ne ma Et j'ai vu l'oppression que leur font souffrir les ani u Égyptiens. ka baarakuntigiw bɛ sɛgɛn minnu da u kan ne y'o ye Et le verset 10, verset 10 na ça c'est une mission qui va être confiée à Moïse. o ye ci ye ala yɛrɛ bɛna min kalifa musa ma Et quelle est cette mission? o ci ye jumɛn ye Maintenant, sisan va, je t'enverrai auprès de Pharaon et tu feras sortir d'Égypte mon peuple, les enfants d'Israël. nasa ne na i ci faraw ma walisa i ka ne ka mɔgɔw israɛl bɔnsɔn labɔ misira La mission est claire. ci kɔni jɛyalen don Il n'y a pas de dessous. ayiwa siga foyi tɛ a la Lui, Moïse, connaît la souffrance ale musa a bɛ sɛgɛn dɔn qu'il a vue. a yɛrɛ tɛmɛna min fɛ Et maintenant, Dieu vient et lui dit,
là où tu as fui là, tu vas y retourner. Parce que je vais t'utiliser pour faire sortir mon peuple de la souffrance. Musa yɛrɛ ye sɛgɛn ye ani ala ye Musa hakili jigi k'a fɔ i yɛrɛ bɔra yɔrɔ min na n'i ye sɛgɛn ye ne b'a fɛ i ka kɔsegin walasa sɛgɛn min bɛ ne ka mɔgɔw kan i ka u labɔ o kɔnɔ. Moïse se voit tout petit. Musa ye a yɛrɛ filɛ ko ale ka dɔgɔ o ko kɔrɔ. Il fait beaucoup de réflexions. A ye miirili camanw kɛ. À la limite, il se demande est-ce que Dieu sait pourquoi lui n'est pas là-bas. A dɔrɔn a b'a la ka a yɛrɛ ɲininka yala ala b'a dɔn kun jumɛn na ale Musa tɛ yen wa. Est-ce que Dieu n'a pas su que lui il a fui? Yala ala ma bɔ a kalama ko ale Musa de bolila wa. Parce que il n'en peut pas. Sabula ale tɛ se. Et comment est-ce qu'il vient lui demander encore de retourner là où il a fui? Cogo jumɛn na ala bɛ tila ka na ye ale ma k'a fɔ ale ka segin a boliyɔrɔ C'est kan. pour cela qu'il va dire à Dieu, qui suis-je? O de kosɔn a ko ala ma ne ye jɔn ye Pour aller vers un pharaon, ka taa ne jɔ farawo pour ɲɛkɔrɔ faire sortir d'Égypte les enfants ka d'Israël. Israɛlidenw labɔ Misira. Qui suis-je? Ne ye jɔn ye. Donc c'est une grande interrogation Nin ye ayiwa ɲiningali ye a ye min kɛ a yɛrɛ la. que l'homme se pose. Musa ye min kɛ a yɛrɛ la. Mes chers amis, à la réflexion, Ne balima teriw n'an bɛ taa ɲɛ miirili la je me suis rendu compte ne bɔra nin kalama ko que tous les hommes que Dieu a pleinement utilisés cɛba o cɛba ni ala ye baaraba kɛ olu fɛ se sont toujours sentis incapables d'assumer la mission qui va leur être olu confiée. bɛɛ jɔra u yɛrɛ ka dɛsɛlenya la ala ka ci fɔlen dafali ta fan fɛ. Et parce qu'ils savent qu'ils n'ont pas la force ni Ka les da ani moyens, ka da kan u bɔra a kalama ko a cogo tɛ u bolo ani a se t'u ye. cela les pousse maintenant à se positionner en Dieu. O de b'a to u bɛ se ka u jigi da ani k'u ɲɛ jɔ ala Mais à kelen pe la. chaque fois que j'ai vu un homme ou une femme pensant que sa connaissance, ses forces et ses idées sont en mesure d'accomplir les missions de Dieu, j'ai eu peur. Nka tuma o tuma ne ye cɛ dɔ wala muso dɔ ye min jigi bɛ a yɛrɛ ka dɔnniya ni a ka fanga kan ko o de cogo la a bɛ se ka ala ka ci dafa ne bɛ siran dɛ. Parce qu'il va aller directement au mur. Sabula a bɛ taa kun ci kogo la. Le travail de Dieu se fait avec Dieu Ala ka baara bɛ kɛ ni ala ye et avec les moyens que Dieu donne. ani a bɛ kɛ ala yɛrɛ La ka cogo force dilenw que fɛ. Dieu renouvelle, Ala yɛrɛ bɛ barika min c'est kuraya ce a bɛ qui kɛ ni nous o ye. permet de faire la mission de Dieu. O de b'a to an bɛ se ka ala ka ci Et kɛ k'a dafa. Moïse nous enseigne cela. Ani Musa bɛ an kala o la yan. Mais Dieu va lui dire, ce n'est pas un problème. Nka ala y'a fɔ a ye o tɛ baasi ye. Verset 12. Verset 12. Je serai avec toi Ne na kɛ i fɛ. et ceci sera pour toi le signe que c'est moi qui t'envoie. Ani taamasiyɛn min na jira i la ko ne y'i ci o na kɛ nin ye. Quand tu auras fait sortir d'Égypte le peuple, Tuma min na n'i ye mɔgɔw labɔ Misira jamana la. vous servirez Dieu sur cette montagne, Aw na ala bato ni kulu kan. Horeb, Horeb kɔni. là où Dieu est en train de se manifester. Ala yɛrɛ b'a la ka i jira Musa la yɔrɔ min Quand na. vous sortirez d'Égypte, Ni aw bɔra Misira, vous serez en ces lieux aw na se et nin vous yɔrɔ allez kelen la adorer Dieu. ani ka ala bonya ye ka ala tanu ye. Mais en fait, cela était déjà suffisant. Nin kɔni tun fɔlen o kun kan ka Musa Dieu wada. le rassure de sa présence. Ala ye Musa ja gɛlɛya ko ale yɛrɛ na k'a fɛ. Mais non, Moïse n'est pas convaincu. Nka o bɛɛ la ayiwa Musa barika ma Il sɔn. vient à la charge. Musa kɔsegira ala ma. J'irai donc vers eux et je leur dirai, le Dieu de vos pères m'a envoyé vers vous. Mais ils me demanderont quel est son nom et que leur répondrai. Musa ko ayiwa ni ne taara Israɛli bɔnsɔn yɔrɔ k'a fɔ u ye ko o ko u bɛnbaw ka ala ye ne ci u ma ni u ye ne ɲininka a tɔgɔ la ne na mun fɔ u ye. Dieu va lui dire, ce n'est pas un problème. Ala ko a ma o si tɛ gɛlɛya ye. Si c'est cela, Ni o kɔni don dis-leur, a fɔ u ye ko je suis celui qui suis, ko ne bɛ qui m'a envoyé. ne bɛ ye i ci. En hébreu, Eyer, Asher, Eyer. A y'a fɔ Ebrukan na. Donc, si tu leur dis ça dans le bon hébreu que je viens de dire, A fɔra cogo min na Ebrukan na n'i ye o lase u ma a c'est tɔgɔ là la. qu'on a transformé en tétragramme 4 lettres Ayiwa o Hebrukan in de yɛlɛmana k'a kɛ ayiwa daɲɛ kunkurunin ye. et qu'on appelle Yahweh. Ni lettre de naani bɛ sɔrɔ o kɔnɔ n'o bɛ wele ko Yahweh. Et il ajouta,
ani a fɔ a ye nin fara kan ko C'est ainsi que tu répondras aux enfants d'Israël. i bɛ nin fɔ Israɛl bɔnsɔn ye ko Celui qui s'appelle Je suis min bɛ wele ko ne bɛ m'a envoyé vers vous o de ye ne ci aw ma pour les avertir du Nouveau Testament. ayiwa jango minnu sɔdolen don lahidu kura la Jésus a utilisé la même réflexion de Je suis. Yesu Krista fana ye ayiwa nin miiriya kelen ta k'a fɔ ko ne Le Je suis du Nouveau Testament fait référence à ce Je suis-là de l'Ancien lahidu Testament. kura ne bɛ min fɔra yen nɔ lahidu kura la o bɛ tali kɛ lahidu kɔrɔ ta ni ne bɛ in na Pour montrer encore que Jésus est Dieu. walisa k'a jira kosɛbɛ ko Yesu ye Ala ye Que le Jésus de l'Ancien Testament a pris corps dans le Jésus du Nouveau Testament. min bɛ wele ne bɛ lahidu kɔrɔ la o de ye farikolo ta ka kɛ ne bɛ lahidu kura la n'o ye Yesu ye Mais Moïse ne démord pas. nka o bɛɛ n'a ta Musa a ma sɔn halisa Mais Dieu va ajouter, nka Ala ye nin fara kan ko tu parleras ainsi aux enfants d'Israël. i bɛ nin fɔ Israɛl bɔnsɔn ye ko L'Éternel, le Dieu de vos pères, i bɛnbaw ka Ala le Dieu d'Abraham, Ibrahima ka le Ala Dieu d'Isaac Isaka ka et le Ala Dieu de Jacob ani Yakuba ka Ala m'envoie vers vous. o de ye ne ci aw ma Voilà mon nom pour l'éternité. o de na kɛ ne tɔgɔ ye bada Voilà mon nom de génération en o na génération. kɛ ne tɔgɔ ye ka bɔ mɔwolow la ka se mɔwolo camanw ma Je suis. ne bɛ Ça, c'est essentiel. tiɲɛ na nin y'a nafama ye Parce que même quand vous voyez en français l'expression je suis, hali n'i bɛ a jateminɛ ayiwa faransɛ kan na n'a fɔra ko ne bɛ ça veut dire que c'est quelque chose qui existe, o b'a jira k'a fɔ fɛn dɔ min bɛ yen qui n'est pas dans le passé ni dans le futur. ayiwa min bɛ yen nin waati la k'a fɔ ko kunun wala don nata o fɛn tɛ Donc qui n'est pas limité par le temps. ani dan tɛ min na wagati kɔnɔ Et celui qui n'est pas limité par le temps ne peut être autre chose que Dieu. ayiwa min bɛ ni dan tɛ o la don wagati yɛrɛ kɔnɔ fewu o tɛ se ka kɛ foyi wɛrɛ ye Ala kɔ Donc la mission continue. Ala ka ci dilen Musa ma o bɛ Au taa ɲɛ verset halisa 16, verset 16 la va, rassemble les anciens d'Israël et dis-leur, l'Éternel, le Dieu de vos pères, m'est apparu, le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Il a dit, je vous ai vu et j'ai vu ce qu'on vous a fait en Égypte. i ka taa ka Israɛli cɛkɔrɔbaw lajɛ ɲɔgɔn kan k'a fɔ u ye ko matigi aw bɛnba ka Ala aw bɛnbaw ka Ala Ibrahima ka Ala Isaka ka Ala ni Yakuba ka Ala ne ye ne jira i la k'a fɔ ko ne nana bɔ aw ye Donc, je vais vous faire sortir d'Égypte ne bɛna ka aw labɔ Misira et vous amener dans un pays où coule le lait et ka le taa ni miel. aw ye jamana ɲuman na ayiwa nɔnɔ ni di bɛ woyo yɔrɔ min Ils écouteront ta voix. o na i kan lamɛn Tu iras avec les anciens d'Israël auprès du roi d'Égypte e ni Israël cɛkɔrɔbaw aw na et jɛ ka vous taa lui ɲɔgɔn direz fɛ que le farawa ɲɛkɔrɔ Le Dieu des Hébreux vous est apparu. ani ka a fɔ farawa ye ko Hébreux ka Ala ye a jira an na Permets-nous de faire 3 journées de marche dans le désert pour offrir des sacrifices à k'a l'Éternel. fɔ farawa ye ko a ka sɔn ayiwa an ka tile 3 taama kɛ walasa ka taa sarakaw bɔ an ka Ala ye Mais je t'avise dès à présent, nka kabini sisan n b'i lasɔmi ko il ne va pas accepter. farawa tɛna sɔn dɛ Et quand il ne va pas accepter, ɔ ka d'a kan a tɛna sɔn j'étendrai ma main et je frapperai l'Égypte par toutes sortes de prodiges que je ferai au milieu d'elle. ne na ne tɛgɛ kɔrɔ ta ani ka Misira gosi ni kabako sifa caman ye Je ferai même trouver grâce à ce peuple aux yeux des Égyptiens, et quand vous partirez, vous ne partirez point à vide. ani ne bɛ cogo bɛɛ kɛ walasa aw ka nɛɛma sɔrɔ Misirakaw ɲɛkɔrɔ ani tuma min na ni aw bɛ labɔ Misira aw bololankolon ti Et bɔ ce qui va être étonnant, ani a labadibanko ye min nous ye voyons ça dans le verset 22. an b'o ye verset 22 la Chaque femme demandera à sa voisine et à celle qui demeure dans sa maison des vases d'argent, des vases d'or et des vêtements que vous mettrez sur vos fils et vos filles, et vous dépouillerez les Égyptiens. musow bɛɛ kelen kelen n'a fɔ u fɛ mɔgɔw ni sigiɲɔgɔnw ye ko u ka warijɛfɛnw ni sanufɛnw ani fini saramanw di u ma aw na o fɛnw don aw denkɛw ni aw denmusow kan na aw na Misirakaw
bololafɛnw minɛ Mes bololafɛnw amis, cɛ. je pense qu'à la lecture de ce qu'on vient de dire, An ye ka nin yɔrɔ min kalan ani ka faamu. non seulement que la mission est claire, Ala ka ci dilen Musa ma o sɛbɛkɔrɔjɛlen don. mais l'assurance d'être à l'abri de ses ennemis est aussi donnée. Ani Ala ye ka u jigi sigi walasa ka u kisi bolokolɔntanya ma o fana ɲɛfɔra u ye. Mais ils sont avisés que la mission n'est pas facile. Nka u ladira ani k'u lasɔmi ko ci a ma nɔgɔ dɛ. Parce que le pharaon ne va pas accepter leur doléance. Sabu Pharaon tɛna sɔn u ka laɲini ma. Et c'est lui, Dieu, qui rentrera en action Nka ale Ala yɛrɛ de bɛna i sen don ko la pour étendre sa main et frapper l'Égypte ka a bolo kɔrɔta ani ka Misira gosi avec toutes sortes de prodiges, kabakobaw senfɛ. et il finira par les laisser partir. O laban sa Pharaon na aw bila ka taa. Bien qu'ils sont dans l'esclavage Hali k'a sɔrɔ u bɛɛ jɔnya jugu la. et qu'ils n'ont presque rien, Hali k'a sɔrɔ foyi tɛ u en bolo. partant qu'ils soient rassurés Ko nka u taatɔ u hakili ka sigi. qu'ils vont dépouiller le peuple égyptien. Ko u na Misirakaw bolola fɛnw cɛ. Parce que chaque femme, chaque copine, chaque voisin va donner le meilleur de richesses qu'ils ont dans leur Sabula maison. muso fɛn o fɛn wala u sigiɲɔgɔn fɛn o fɛn bɛ yen olu bɛ u ka nafolo bɛɛ la ɲuman ta k'a di Israɛldenw ma. Et tout ce dont ils auront besoin Ani u mago bɛna se ka jɔ fɛn o fɛn na leur sera donné. o na di u ma. Et ils vont commencer la marche O de la sa o na taama daminɛ. en direction de lieux permis. O na Ala ye yɔrɔ min jira u la u na o sira taama Et le daminɛ. lieu dont on parle, Ani kuma bɛ ka kɛ o yɔrɔ min ko la. c'est là où coule le lait et le miel. Ko ayiwa nɔnɔ ani di de bɛ woyo ye. C'est là où il y a l'abondance. O yɔrɔ de la wasa bɛ yen. De la servitude à l'abondance. Donc ka bɔ jɔnya la ka t'u yɛrɛ sɔrɔ wasa kɔnɔ. Qu'est-ce qu'on chercherait plus? An bɛ mun o na mun wɛrɛ ɲini bilen. Dieu va faire le travail. Ala yɛrɛ de bɛna baara kɛ. En principe, ceci devait suffire à Moïse pour se mettre en mission. Ka kɛɲɛ ni a cogo ye nin kumaw bɛɛ fɔlen o tun ka kan ka se ka Musa wasa ka ci baara wale daminɛ. Est-ce qu'il va le faire comme cela? Nka yala a bɛna kɛ o cogo la wa? Ou bien, quelle décision il va prendre? Wala a bɛna latigɛ jumɛn wɛrɛ kɛ? Et comment est-ce que Dieu va s'y prendre pour que la mission puisse être faite par cet homme? Ani Ala fana bɛna se ka mun kɛ walisa nin ci fɔlen ka se ka waleya nin cɛ in fɛ. Le dimanche prochain, Karidon nata nous allons encore aller dans cette réflexion an bɛ taa ɲini o hakili jagabɔ ye qui nous permet de voir min bɛ an dɛmɛ k'a dɔn que les hommes qui ont bien travaillé pour Dieu ko cɛba minnu bɛɛ ye baara kɛ Ala fɛ sɛbɛ la n'ont pas facilement accepté la mission de Dieu. o ye k'a fɔ a daminɛ na olu ma sɔn joona Ala ka ci fɔlen ma. Comme pour dire Walasa k'a fɔ ko qu'on ne devient pas serviteur de Dieu parce qu'on n'a pas eu du travail ailleurs. o ye nin ye k'a jira k'a fɔ ko i tɛna kɛ Ala ka baarakɛla ye ko sabula i ma baara sɔrɔ fan dɔ fɛ. C'est pas un paresseux que Dieu va utiliser aussi à sa mission. Ala tɛ ayiwa salabaatɔ sen don a ka baara la Mais quelqu'un qui a les talents, nka dɔn bɛ min na qui a les prédispositions, ani min dusukun labɛnlen don qui est un élément central même de sa famille, min yɛrɛ jɔda ka bɔ a ka du kɔnɔ c'est cet homme-là que Dieu va prendre. Ala de bɛ o ɲɔgɔnna cɛ ta. Et c'est ce que nous allons voir. Wa an bɛna o de ye. Que le Seigneur vous fortifie, Matigi k'aw barika bonya qu'il vous oriente a k'aw yɛrɛw ɲɛ minɛ et qu'il vous bénisse jour après jour. ani a ka duba aw ye don o don. Prions. An ka ladeli. Seigneur, nous te disons merci pour ce temps que nous venons de passer ensemble dans la lecture de ta parole et dans la réflexion autour de cette même parole. Tu nous fais comprendre aujourd'hui que c'est toi qui appelles, qui qualifie et qui met quelqu'un en mission. En le mettant en mission, Seigneur, tu ne l'abandonnes pas, mais tu es avec lui pour non seulement le rassurer davantage, le protéger, mais par-dessus tout pourvoir aussi à ses besoins. C'est pour cela que nous te disons merci pour tous ceux que tu as appelés aujourd'hui dans ta maison, pour qu'ils te servent, afin que tu pourvoies à leurs maisons, besoins, aux besoins de leur famille, afin que les gens du monde ne viennent à rire parce qu'ils sont
sans condition. Seigneur, mets-les dans les conditions optimales pour qu'ils réussissent dans la mission que tu leur as confiée. Nous continuons à penser à notre pays. Te demandons de venir à notre secours dans un moment de réflexion profonde. Seigneur, prends la direction des opérations. Fais en sorte que des hommes et des femmes choisis par toi puissent être à l'avant-garde et puissent orienter et diriger ce pays. Ne nous laisse pas seuls, mais accompagne-nous. Accompagne ton Église et rassure ton Église, afin que de partout, des prières de remerciement et des chants de louange puissent s'élever vers toi, parce que tu nous as vus dans les difficultés et tu es venu à notre secours pour nous délivrer et nous donner la solution qu'il nous faut. Béni sois-tu. Nous t'avons prié au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu et la communion du Saint-Esprit soient avec vous tous. Bon dimanche.